رسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما الله سبحانه وتعالى تنو كألفو كأولين مندو كنما نكشي نافع ako caya an kuntinga muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam anaka sodungewu anaka sahabawu ani mogo tuguru ko fo kata se alkiyama jodoma. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli akan nu fara ɲɔgɔn ka fi jannatil firdausil a'la. Dina famiyali cogo ɲuma ala ko nɔgɔya ɲe, ala ka ŋa junubu yafa, ala ka hɛra kan ye diɲɛ ani lahara. O tɛmɛnen kɔfɛ ni y'an ka walanda kɛnɛ ye n'o de ye usulul iman fi daw'il kitabi wa sunna, limaniya jɔsenw a nana kuranna kɔnɔ cogo mun na ani kira ka hadisaw sallallahu alayhi wa sallam. Amel limaniya jose folo kono alsa no de ka limaniya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ango ka limaniya ni alaye o be fennani ne nyina fe anga limaniya ka fo alabe aflana kalimaniya ni ala kelebanciyali ye n'a ka baaraw ye. A sabana kalimaniya ni ala kelebanciya ye n'a kelen pe batoli ye. A naanina n'a laban o de ye kalimaniya ni ala tɔgɔw a n'a mangutu ye minnu sabatira kuranna kɔnɔ ani kira ka kumakanw na sallallahu alayhi wa sallam. Ola an bɛ limaniya jɔsen fɔlɔ kɔnɔ alisa fɛn mun ye ka ala kɛ kelen ye subhanahu wa ta'ala bato bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani ka ala kɛ kelen ye a ka baaraw kɔnɔ. An ka walanda b'o de kan bi fana insha allahu ta'ala. Ni ala sɔnna ma an ka bi walanda yi an bɛna kuma masala fila kan. Masala fɔlɔfɔlɔ at-tamaim, gulɔni fɛnw, fɛn minnu adamaden b'u gulɔ a yɛrɛ la ni dɔw ko sɛbɛndenw ani bagaw. O ye masala fɔlɔ ye. Masala filanan o de ye tafow ani mɔgɔw bɛ nɛgɛlama minnu dilan k'a dulon u kanna walima k'a dulon u fari yɔrɔ dɔ la. A bɛ se ka kɛ nɛgɛ ye, a bɛ se ka kɛ sanu ye, a bɛ se ka kɛ warijɛ ye, ani u bɛ mun wele ko namunɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw. Ni ala sɔnna ma an ka walanda bila bɔ nin fila in kan. Ni waati tora sabanan mun bɛ o de ye at-tabarruk, barika ɲini. Mais ni waati ma sɔrɔ barika ɲini an b'o bila ka taa dɔgɔkun nata ma insha allahu ta'ala, ala kan bɛ sababa ma. Masala fɔlɔfɔlɔ o de ye at-tamaim. N'a fɔra at-tamaim, at-tamima o de ye adamaden bɛ fɛn mun dulon a yɛrɛ la. Jahiliya waati la u kun b'a dulon kan de la. Tanganaw ani kɔlɔsilifɛnw ani kɔlɔw ani kɔlɔnkisɛw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Dɔw kun bɛ hali samarasɛn tigɛ k'a dulon u ka bagan kan na, o bɛɛ lajɛlen bɛ don o baabu kɔnɔ. O de bɛ wele ko at-tamima.
tamima kɔrɔ arabukan na i bɛ fɛn mun minɛ k'a dulon i yɛrɛ la o kɛra i fari fan o fan ye a bɛ kɛ fɛn fila kama lijalbi naf'in ka nafa dɔ sama k'a si yɛrɛ ma aw daf'i durrin walima ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i yɛrɛ kan laɲini fila de b'a la dulonfɛn in i b'a dulon i yɛrɛ la walima k'a bila i poche kɔnɔ walima k'a bila i ka so kɔnɔ i ka mobili kɔnɔ i ka baarakɛyɔrɔ la fɛn fila de don a dɔ la a ka hɛrɛ sama ka na i ma walima a ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i kan maintenant ɲ'o filɛ kuranna aya jɛlen bɛ yen Allah subhanahu wa ta'ala a b'a yirana o aya ninnu kɔnɔ k'a fɔ ale de bɛ hɛrɛ sama ka na ma ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an kan alhamdulillahi fatiri samawati wal ard جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير وكفى لكم ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده هيرو هيرا بامولو على دي أسام أنغا تشياته أنغا دونينتيغياته أنغا كيغياته mɔgɔw bɛ minnu ka keguni ye i yɛrɛ b'o dɔn mɛ ala bɛ fɛn d'i ma ka tɛmɛ a tigilamɔgɔ kan mɔgɔw bɛ mun b'i ni fanga cɛ a b'i ni baarafin cɛ mɛ ala bɛ fɛn d'i ma ka tɛmɛ a tigilamɔgɔ kan mɔgɔw bɛ minnu kalannen don ka tɛmɛ i kan i b'a sɔrɔ e yɛrɛ ma kalan kalanbaw de b'i bolo u b'i ka facture ni ka fɛnw sɛbɛn e tɛ foyi yɛrɛ dɔn mɛ ala de ye garizigɛ a m'olu garizigɛ o la o garizigɛ mun dir'i ma i ka cɛya tɛ dɛ i ka keguya tɛ i ka dɔnnitigiya tɛ ala y'o latigɛ i ye de k'i b'o sɔrɔ siga t'a la i b'o sɔrɔ mɛ ni ala ye fɛn mun fana minɛ k'i t'o sɔrɔ siga foyi t'o la wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di ni ala ko k'i tɛ fɛn mun sɔrɔ foyi tɛ se k'o si ma sɛbɛnden t'o d'i ma tafo t'o d'i ma muruganan t'o d'i ma foyi se k'o d'i ma ni Allah subhanahu wa ta'ala tɛ o la jahiliya waati la u tun bɛ gulonfɛnw gulon u yɛrɛ la nin fɛn fila in kosɔn ka hɛrɛ sama ka na u yɛrɛ ma walima ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ u yɛrɛ kan mɛ u kun ka ca k'a dulon denmisɛnninw de kan na a kun man ca i k'o dulonnen ye mɔgɔkɔrɔbaw la طيب وكتير دون بقى رحمهم الله ويا كتفاني ما كتين ترى رجمه قرآن آية وكنا أن يكرك كما كنا صلى الله عليه وسلم كتير مبالا ودي كافات به حكمها التحريم فلان كفويا بارا دودو أتبع تقول يا شلا أنير تسقى فندو لا أنير على يفهم حرامية كرا يفهم حرامية مغتسك ولا دقة هل نكما تنجمون بفو كافو فنتالا والله وبافو مغمي يكو فنتالا ربادو كافو فنبالا ربادو ibado karamoke be gay nin dunga defo iyere bado ga fa be galontige adama de nyuma ibado ika tabi'a la hal ni makala odla kala ko da'ma yaribuka ila ma la yaribuk fon fa ibe sigala akan wal mamai otoy ika baraka ni fe sigata femuna kasabuga ni ye fɛn dɔ minɛ k'a dulon i yɛrɛ la i bɛ n'i jigida o fɛn de kan
ibi jigibo alaka ado ba fo no ko anya ke sababu de kama iye fendo ke sababu ye sharia ma fem ke sababu ye garzige nyini sababu te ka fendo yerla garzige nyini sababu ye ka bara de ke de soroli sababu te ikata sebendlon le yerla de sababu ye ka musofuru aga haketo glanga temene inache otobe alaboloy doni nyini sababu doye ikawuli kata sigi karamo koro kata doni nyini me ka fendlo yerla ki bi doni sorola foki sayte doni soro wala angana femne ka ke sababu ye sharia ma fem ke sababu dagalenye angana ahaklim ne ka lo fendo la ka fobe fen nafa anye otsaka ke Allah subhanahu wa ta'ala de sikake idan sebende walma baga walma munu mebla poche kono ado mebla portefeuille kono ko ben nafasima ere ika warke kika portefeuille sa katla kata sebende la warla koni mebla portefeuille kono ko be war seima abaga chukodi aba sama kana chukodi kuma dama no ba kono ko do faraga de e taro barani warde yo de bolay manga hagli soro kanga hagli soro de utad la fuka di ma abadan ibe dode di nasor la be war chaya asara uluku yere sengo sebende lan nana seben nango sengo mola ga kelen law yere dro kabla go songo dro war ka suka fa war la dro ya banenya uku yere lafiya beka galone tige yo tega foy nyaye klef la sabadori ba me katunna galon tige la namarato ate sabati yorakele wala angan jigi dalaka kira sallallahu alaihi wasallam ko inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأحسنوا في الطلب أكو جبريل عليه السلام أيكرونيك على دسكونا أي فهم كري أدسكونا ودي أكادو كن نفنشتي kafo benasa ka soro ala ye femu seba ya amosoro hatta tastakmila rizqaha ala ye femu sebe ye iba bela jere soro ye dikasa adama den garzige babuli ki segere ina fo sayabi nyini chogomna wala kira ko fattaqullah ay sira alanye wa ahsinu fi talab aka garzige nyini sira jelenka alni tarani ni sira juguka itna fen soro ala ma fen musebe o kibita shwede ko ganyine haramu sira fe o haramu yere be de ba soro haramu be ba soro la hal ni tarani no sira fe ala ma fen musebe itno soro odla abu darda radiyallahu anhu akwa sira alanye anga garziga ni sira jelenka ako hadama den garzige be boli no fa ina fo saya be boli no fa chugumuna ambela jelen sigalen ta la ka fo saya ban soro dondola wa angana sigala fana an garzige fana ba nyininde an garzige fana abanyini ina fo saya fana ba nyini chugumuna ni ma siga saya la igana siga garzige kola Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu aqala kira sallallahu alayhi wa sallam إن الرقى والتمائم والتولة شرك إن الرقى أكو جاهلية واتلا وكم سالولي كني كما كان جوجو منوية أني كوالي منوية والتمائم أني غلون فيون نوي سبن ديون أني بغاو أناني غناو والتولة أني تولة morgananu mo barake kube che kanundo muso duskuna ka muso fana kanundo che duskuna ko ka usiri nyogona koli
kira ko bara mu fle shirkun flan ka fayado wa korote barado sharia yi siraw dama ceni muso ube ñon kanu cogo mono me ko o ka bara do ke ka ceni muso kanu do ñona ale na muso be kella do ngodo ha ebe taale mu fe ka ki ni muso kambe ale na muso be kella do ngodo e rebe ta sura na muso be kelela ko tu ere kambe folo kira ko bara nye flanka fo ya bara e korote bara do kasabe go batiki la mo siri me gene korote de o ubetta fo siri ka tututu ka kono wa min sharri an-naffathati fil 'uqad ala ko kira ma tangani ne ala fe kabo muso toroma muso munu me tafo siri ka tutuli kala ala ko muso kasabe ke muso de ka bara do ka chaya wa hali chemunu fana ba ko bela jere men do akon wala kira ko nimbara sabay salule mun kumbeke jahiliya watila ani gloni few arama dembo glo irela kabe nafasima wal makatoro nyoni kabuika wal makabara doke ko ka che kanun do muso du sukuna ani ka muso kanun che du sukuna kira ko shirkun fulan ka foyado yala dallu jerno gata meningawa menin bela jelen ko ay ko foy tala ka sabu ke ka balo gloni mbala ibitala surinye wala ti walay obetla kata kono kulu babarani qur'ana ayawde wallahi qur'ana ayate kulu babarani qur'ana ayade korote babarani qur'ana ayay utsa ken qur'ana ayay abeke ne femare de wala obara mununu bake wal makafo yani kam sofuru ikana ale fe folo ale ba fliale ini musoyin abi tani ñogoy wal mati tani ñogoy ale soko don jogo de ko dogo lende o me amor ganan chamambe no wi muso chamambla nu tara yoro ro muso do furu bo bla bitaro do bitado refuru nale kunya do ka faka bo bla kun to furu akunda ga na folo chiyo amase ka ire tay atse ke tay wala nga ñere lafiya Abdullah ibn Hakim radiyallahu anhu ko kira ko sallallahu alayhi wa sallam man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi ni mo mo ye fendo lo iyere la ki jigi dawka ala bi ka ko di oma ni koy kene kan ko do misale buluma modo atara flel kala do fe ko nana ga flel kenye ako men papier ndi mai kata ke 7 ka do yerla ka to ipo shigono na folo be shurika de e ado ipo shigono don na wa mu gandima e yere ni alache ijigi beta damu ndeka papier ni mu bi jifa kono ko de penin don an jifa kono alhamdulillah be ka nyirabo inyana na ala ko ala boray imanyana ala ko inyana na ko wal manyana ko inyana na ko wal ma dirima ka fon ni mine ka ke sebene ka lo yerla ni mo mo yibu ko be boka kiri don na ka fare ko ra boraga kiri afo no jafe nyana de ikala de lo ne mbila ika ala de lo ne mbila bo fen no mo chogodla kono kon ni mine ka glo yerla kibe ke mo mandi e bela jele mi kanu wallahi utsega ke bema ala yere kanu be sege kanu chogodi bema kira kanu be sege kanu chogodi ere mu me ga barange kiba do mo me yere kanu ayo utsega ke wala konu ni kene gangode menim bela jele kofe obta galon yele ma mo nye ko kata ke chen wo wero ba fo kulu be lalato de soro aga haketo de o yere ka kuma do de laga do baroto me abe ga fo do yen
kale bama nyingurun do soro bi ko bo kale ka nyinan kalo jara kale ka nyinan kalo ko ne ka din kalo ko ni jara ka ko kalo nan so soro la kullu gala to inna be ka fo telephone nan kulo bala kullu gala to inna na ale ya fanya da masaka famiya ay wardi ale ka nin kalo nan so soro la hal ni mo gore mano aw munu meta u fe na u ban fle la gala to de wa amunu meta ala ka hakil nyumanda masino aba haketo de anni ak la gala to manja de menu yo mo mun soro ame ala deli ala ko tigela mo boshi ka bobolo de sino amano ko de nay mo mo hakili yere de mine akoy manno ame ala deli ala ka hakil nyumanda mbela jelemo wala kira ko ni ye fem mun lo yere la ngania mun kama ebe ni jigi se mola de wala ala bebo abi no toy watigala mo tseki makonye chugoshila عقبة بن عامر رضي الله عنه أكوكراكو صلى الله عليه وسلم من تعلق تميمة نمغم يفندلو أير لكوكو على الدفا تميمة يدفا لاندي وكوري على ينغر يندامي مدفا ما في كان يردفا أكوني مغم يدلو يرلا فلا أتم الله له ألا كانوا تغلموك كو تيمه kira ye mogo danga mogo mbodlo ayirla kaba ayire dafa ala ye dan cogo ɲuman na ka hakili dima ibe ɲuman do juman do ɲɔgɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ibe baara ko la ibe fɛn sɔrɔ ibe se ka balo cogo min na e ko ala ma k'e ma dafa k'i b'i yɛrɛ dafa wa i ma taa fɛn wɛrɛ fɛ i ɲɔgɔn na hadamaden nagasilen k'o de b'e dafa ale yɛrɛ ma dafa an t'a la an ka hakili dayɛlɛ antala ngakili daile etara mu fe ko ke dafa ale dafara de ama dafao akana songo tabulo e mumbena e de baka nan songo damo e mata ne mata karsa mata abe roblaw abe barake baliyani fugariani namara dorono suno foite wala kira mo danga mo mbo barake de man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allah lahu ni mogo mi ye fen dlo ir la ko fen be dafa ijigi bode ka ako ala keni ka ko time wo te time fana de kiraye dangani ke o dangani fana be mine mo ka bara do abela jele men misala abela jele men misa mo shite ki madar ga jugman do ke me ambela jele kan miri an kumba ke wati muna wallahi amen misa na folo ciye gansande do nafolo tiɲɛ gansan do ani waati tiɲɛ ani kine ala bila ɲɔgɔn na subhanahu wa ta'ala o kɔfɛ a ko waman ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lah wada'a dɔnnibagaw ko k'o ye kɔlɔnkisɛ de u tun bɛ kɔlɔnkisɛ minɛ k'a siri juru la k'a kɛ tafo ye k'a gulon kan na a ko ni mɔgɔ min y'o dulon i yɛrɛ la ale kana i ka kow dafa e b'a kɛ de k'i yɛrɛ dafa i taara mun fɛ o yɛrɛ ma dafa wa tɛ se k'e fana dafa dafali be Allah subhanahu wa ta'ala kelempede ala de dafaleno Uqbah bin Amir radiyallahu anhu ako kirako sallallahu alayhi wa sallam man allaqa tamimatan faqad ashraka ni mogom yeseben den lo ayrela wal mabaga wal mafawre ibn nafanyini noy wal makatora nyino kaboy kan noy ikado nga fo yefla far Allah subhanahu wa ta'ala ka sabuke o munglo ne fila ebini jigida wode ka wode kera alay wa ala boray awnya ala bla lafiya de kono saw ni seben dentana ame morganani fe ame soma do fe walma ame kabru dono sisa ame fe mu yere nyini kabru don tigi wu fe shu fe antonyi ni ala yere fe e gata kabru dono e gata fle ibe kabako dande wallahi be kabako ya kabru do la ka fo ni islamo kabru donde ibita bara do ye islamo do be ka ke abeki kono ka fo kono kono islamo wi ta kaburu do na fem me ka ke bayo ame fem mu nyini kaburu fe anto nyini hal ala yere fe e ka ta ziyara kenen nunga ke kenen mu meta sigi kaburu do na ka ko wajuli kenete me fem mu me ka ko fe konen kaburu tigi fem fen kadiye ka nyina fe fem fen kadiye ka ba be kiye
wala an ye ala bila vacances la ala lafiyara kaburu dungew olu le bɛ se k'a di an b'a di olu ma dɛsɛ dan tɛ saya ye wa o ni dɛsɛra de bɛ sa olu dɛsɛra u salen kɔfɛ o tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ anw de b'u tɛgɛ ta k'a da u kɛrɛfɛ k'u ɲɛda datugu k'a ko k'a jɛ sɔfɛ min b'a kɔnɔ anw yɛrɛ de b'a digi k'a bɔ a kɔnɔ ka tila k'a siri k'a kasange ka taa dɔ ka kaburu kɔnɔ k'a datugu a da la a kasa ka na n tɔɔrɔ o tɛ yan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o tolilen o kɔfɛ e bɛ taa k'e bɛ taa fɛn ɲini o fɛ e yɛrɛ mɔgɔ min sutura kaburudon kɔnɔ e yɛrɛ mɔgɔ min ka janaza kɛ e yɛrɛ mɔgɔ min ko ka sɔfɛ bɔ a kɔnɔ sɔfɛ bɛ ka bɔ waati min na ko a ye kɔɔrimugu sɔɔri nin yɔrɔ la a kana bɔ a kɔnɔ falen sɔfɛ la n'a bɔra o kɔfɛ a kɔlen kɔfɛ n'a bɛ bɔ an bɛ kɔɔrimugu sɔɔri wo minnu b'a fari la yaasa nɔgɔ kana bɔ tɛ yan e yɛrɛ ye mɔgɔ min kɛ ten ka tila k'a siri ka kasange k'a la ka taa don kaburu kɔnɔ ka birikiden da o kan ka bɔgɔ da a kan f'an bɛ tila k'a fɔ a ye bɔgɔ da nin yɔrɔ la nin yɔrɔ ma tɛmɛ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan e tilalen kɔfɛ o bɛɛ la i b'a dɔn k'a fɔ k'a tolila a sogo bɛɛ tolila ye ka ban a kolo tolila ka ban e bɛ tila ka t'i jɔ la k'o ka den d'e ma est ce que ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ t'i jɔ la k'o ka nafolo d'e ma e bɛ t'i jɔ la k'o kɛ garizigɛ d'e ma e bɛ t'i jɔ la k'o kɛ ka junubu yafa e dun de y'ale ta ka taa bila ka kaburu kɔnɔ an t'ale an ka miiri sa an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'an ma halisa saya ye dɛsɛ de o n'a tigilamɔgɔ kun ma dɛsɛ a kun tɛ sa o a kun tɛ sa mɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anw ko ayi a bɛɛ lajɛlen bolo de bolo ko hami o hami b'i la i ka taa ɲini a fɛ mɛ an t'a fɔ k'an ka hami ɲini ala fɛ dɛ an ka taa ɲini o fɛ a caman bɛ ala bolo a ti ban mɛ foyi t'ale bolo ye ale mako de bɛ anw ka duwawu la an ka ala yafa dela ye mɛ anw ko ayi a bɛɛ lajɛlen b'ale de bolo kaburudon kɔnɔ o la an b'a sigi kaburudon t'a la a tɛ sɔrɔ o ma da o fana ma dɛ tellement que u y'a dɔn k'a fɔ an tɛ fɛn dɔn u ka kaburu fana u bɛ tila ka taa o jɔ ka taa so jɔ a kan ka karo k'a kɔnɔ ka kilimu k'a la ne kɔni b'a dɔn kilimu in kɔni o sumaya bɛ na se jɔn de ma su in kɔni tɛ a kilimu in sumaya a bɛ taa jɔn de kan su in de don a tɛ ka taa wari tiɲɛ yan e mako bɛ kilimu na i ka so dɛ i ba kɔrɔnin bɛ yen nɔ a mako bɛ kilimu na a ka so kɔnɔ dɛ e ma t'o bila yen ka t'o bila kaburu kɔnɔ ko kilimu su bɛ kaburudon a ye taa sotiba kaburudon na kaburudon bɛ yen kaburu bɛ yen nɔ sange b'a sanfɛ a delila k'o ye wa a ma deli k'o ye a i y'a ye kaburu sange de b'a sanfɛ sange soso in bɛna jɔn de kin a kaburu jifiɲɛ b'a sanfɛ juma o juma bɛ taa ji k'a kɔnɔ jɔn de bɛ bɔ ka ji in min dɛ su in kɔni tɛ a mɔgɔ dɔw mago bɛ sange la kɛnɛma taa da tigilamɔgɔ ma a ka sange in bira la soso kana k'i ka baraji sɔrɔ o so ninnu bɛ taa jɔ k'a kɛ sobaw ye ka karo k'a kɔnɔ masha Allah kɔlɔsiw gulonnen b'a kɔnɔ tabiw b'a kɔnɔ ji bɛ da la i bɛ seliji ta ka don a kɔnɔ ka seli kira ye bali fɛn mun na kaburudon kɔ la ni ala sɔnna ma dɔgɔkun nata kɔfɛ an bɛna s'o ma a bɛna kabakoba de y'a kɔnɔ wallahi an balila fɛn o fɛn na an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bi o ma da o fana ma dɛ n'a sɔrɔla a bɛ se ka mako ɲɛ mɔgɔw ye a y'a to a k'an bɛɛ mako ɲɛ dɔrɔn mɛ o mako ɲɛli f'i ka tila ka wari fana di o kɔrɔ ye an tun bɛ filɛli mun k'i ye madama a tigilamɔgɔ sara i bɛ taa duwawu mun ɲini a fɛ de i b'o fana sara de u bɛ taa kɛsu bila kɛrɛfɛ i bɛ wari bila a kɔnɔ a kɔrɔtɔ ye de a kɔrɔ ye de madama a tun bɛ filɛli kɛ yan'a ka fatu a salen kɔfɛ awɔ an minnu y'a denw ye an fana bɛ dunni kɛ u b'an dun depuis an ma wolo an wololen kɔfɛ u b'an dun denkuni kɛnɛw kan kɔɲɔ kɛnɛw kan a n'a mun bɛɛ bɛ lajɛlen i salen fana kɔfɛ u bɛ taa ɲɔgɔn bɔgɔ kuranna kalan na i su sanfɛ wa n'u taara don kaburu fana kɔnɔ
o bɛ taa kɛsu bila kaburu kɛrɛfɛ kɛsu in nɔ a kun o y'olu ka pétrole dingɛ de o u t'a dabila abadan u t'a fɔ k'a haramuyalen don kɛsu de bɛ yen u bɛ taa wari de e bɛ taa wari mun bila wula fɛ u bɛ na ka décharger sɔgɔma a bɛ na caman k'a kɔnɔ sufɛ olu bɛ taa ta u sigilen bɛ u ka so kɔnɔ u bɛ ka balo cogo ɲuman na aw bɛ ka taa aw ka baara kɛ fantanya kɔlɔ ka taa u bila a kɔnɔ aw mako ma ɲɛ aw sɛgɛnna fu olu b'a nɛma kɔnɔ ne ko so mun jɔra kaburu in sanfɛ mɔgɔ dɔ mako t'a la est-ce que kaburu in b'a dɔn k'a fɔ so b'a sanfɛ dɛ wa jifiɲɛ min bilara kan ko ka ji k'a kɔnɔ a b'a dɔn k'a fɔ ji bɛ yen wa n'a sɔrɔ ni minɔgɔ de b'a la n'a bɛ bɔ ka ji min kira sallallahu alaihi wasallam a k'an bɛɛ lajɛlen bɛ kunu lahara don an bɛɛ minɔgɔtɔ de bɛ wuli minɔgɔ bɛ bɛɛ minɛ ala kɔrɔ ko kaburu fɔlɔ mun bɛ ci o y'ale kaburu ye ale bɛ bɔ o kɔfɛ mɔgɔ tɔw bɛ bɔ o de la kira ko ale tɔgɔ de ye alhashir ale fɔlɔ de bɛ kunu mɔgɔw bɛ kunu a kɔfɛ ala ko de ma inna a'tainaka al-kawthar ne ye kawthara koji di ma o bɛ lahara kɛnɛ de kan ni mɔgɔ wulila ka bɔ kaburu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni minɔgɔ de bɛ wuli mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ye k'a fɔ kawthara bɛ yen fɛ mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen min ɲɛsi ye fini tɛ mɔgɔ kana samara tɛ mɔgɔ senna i ba y'i bange cogo min na i bɛ ten de an b'a ko kira ma ko cɛw ni musow ɲɔgɔn kan k'u bɛ ɲɔgɔn filɛ a ko kibariya bɛ mun ka jugu ka tɛmɛ o kan yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi kungo bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen da la mun b'i sugula ka bɔ o ma lahara dɔn a ko ni mɔgɔw ye ɲɛsin kawthara kɔji ma waati min na mɛlɛkɛw bɛ bana mini mɔgɔ dɔw n'a cɛ aw bɛ min a la aw tɛ min bɛɛ lajɛlen ka tamasire b'i la bɛɛ lajɛlen ka tamasire b'i la kɛra ko nɔ kɛra ale b'a fɔ n ka mantɔn don mɛlɛkɛw b'a fɔ nɔ i t'a dɔn u ye mun kɛ i kɔfɛ u y'i ka diinɛ falen u y'a yɛlɛma mɔgɔ mɔgɔ sara bidaa kan i tɛ min kɛra ka kawthara kɔji la arsalatigi y'o fɔ an ɲɛna ka mukaddima kɔnɔ kitabu wɛrɛ tɛ dɛ an yɛrɛ bɛ risala mun kala ibn abi zayd al-qayrawani a ye nin kuma in fɔ a ka kitabu daminɛ la wa an b'a kala don o don an b'a kala don o don kitabu ninnu kalanna u ma faamuya kitabu ninnu kalanna u ma faamuya sinon tawhidi gɛrɛ de b'a kɔnɔ ni ala sɔnn'a ma ni nin kitabu in banna an bɛna kitabu mun ta o kɔfɛ o de y'ale ka mukaddima in ye kitabu ninnu kalanna wallahi u ma faamuya a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ kitabu in daminɛ la o a ko kira ma n'o fɔ waati min na u b'a fɔ kira ma i t'a dɔn u ye fɛn mun daminɛ i kɔfɛ u ye ka diinɛ falen u y'a yɛlɛma kira b'a fɔ ɲangata b'u ye ɲangata b'u ye ɲangata b'u ye o la n'an b'a fɛ an ka kisi lahara don an ka ala kɛ kelen ye dɛ an ka nin sɛbɛnden ninnu ye k'u to yen an ka nin tafɔ ninnu ye k'u to yen an ka baga ninnu ye k'u to yen an ka filɛlikɛla ninnu ye k'u to yen u tɛ se ka foyi k'a ɲɛ u ma se k'u yɛrɛ mako dilan u tɛ se k'anw mako dilan an ka mako ɲini ala fɛ ala de bɛ se k'an mako dilan o la kira kɔni ni mɔgɔ min ye fɛn dɔn i yɛrɛ la nafa ɲini sira fɛ walima ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i kan k'i ye fila fara ala kan ni hadisa minnu kalanna sisan ani an ma se ka minnu kalan nin bɛɛ lajɛlen b'a yira n na k'a fɔ nin baara ninnu ye filankafoya baara ye a tɛ bɛn cogo si la o kosɔn kira ye an bali ka bɔ a ma sallallahu alaihi wa sallam lakin masala mun bɛ yan sisan maadama nin fɔra a ka kan k'o fana fɔ ka sabu kɛ dɔnni baabu kɔnɔ fɛn dɔw bɛ olu tɛ dogo fɛn ye mɛ fɛn o fɛn bɛ ni i b'o fɔ mɔgɔw ye minnu hakili tɛ se k'a faamuya cogo dɔ la i bɛ tɛmɛ o kan mɛ nin yɔrɔnin a bɛ se ka faamuya o de ye sɛbɛnden minnu bɛ sɛbɛn siga t'a la sɔsɔli t'a la ko n'a kɛra ni fɛn wɛrɛ ye o haramuyalen don minnu yɛrɛ b'a kɛ olu yɛrɛ b'o dɔn mun b'a fɔ de ko non k'an bɛ kuranna gansan de sɛbɛn a kɔnɔ o t'o de fɔ wa mɛ n'i y'a dayɛlɛ wallahi a dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa fɛn dɔ sɔrɔ a kɔnɔ i b'a sɔrɔ sɛbɛnni t'a dɔw yɛrɛ la u b'a kurukuru papiye kurukuru dɔrɔn k'a d'i ma foyi t'a sanfɛ wa u ko u ta sira in fana a dɔw b'a kɛ sɛbɛnden ye k'a d'i ma a dɔw fana b'a f'i ɲɛna ko non ko sisan ko kana taa yɔrɔ jan yanni n ka sɛbɛnden sɛbɛn k'a d'i ma
ko n b'a filɛ fɔlɔ ko ala yɛrɛ b'i ka kungo sɛbɛ papiye la k'a d'i ma a bɛ fɛn dɔ sɛbɛ i yɛrɛ b'o filɛ mais i b'a sɔrɔ namaratɔ in ye fɛn dɔ sɛbɛ yanni e kana fɔlɔ o kɔfɛ a bɛ n'i hakili suɲɛ an bɛ misaliya kelen fɔ walima fila mɔgɔ dɔw kana taa baara kɛ n'a ye o de ye n'i nana dɔw ma i kuman'u fɛ u b'i ŋaniya dɔn u b'a fɔ ta sini i ka na ko n bɛ don kaliwa la yanni i ka na a bɛ k'a labɛn k'i kɔnɔ a bɛ ka jan de da i ɲɛ yanni i ka na ko ne nana waati min na a b'i kungo fɔ u bɛ taa mun kɛ lemuru kumuni u bɛ t'o de bisi ka sɛbɛnni kɛ n'a ye walima safinɛ kulukɔrɔ safinɛ in i b'a minɛ k'a lesu k'a fɔ k'a kɛ i b'a fɔ bigi ka sɛbɛnni kɛ n'a ye i y'a dɔn i sɛbɛnnitɔla kɔni i bɛ ka fɛn min sɛbɛn i b'a dɔn taa lemuru kumuni ta ka sɛbɛnni kɛ papiye jɛman sanfɛ pas i bɛ sɛbɛnni kɛ waati min na yɔrɔ in a bɛ ɲigin dɔɔnin n'i tilala dɔrɔn a bɛ ja n'a jara i b'a kɛ ta i tɛ foyi y'a la tɛ foyi y'a la walima safinɛ ka sɛbɛnni kɛ n'a ye fɛn mun ka di i ye dɛ jaabi mun ka di i ye dɛ u b'o de sɛbɛn a la n'i nana dɔrɔn papiye caman b'u bolo o papiye ni tamasire dɔ b'a la walima u b'a kunkolo labɔ u b'a fɔ bɔn sisan u bɛ taa papiye dɔ sama u bɛ t'o sama ka bɔ camancɛ la ka tasumani mɛnɛ i y'a dɔn morigana bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tasuma ka d'u ye tasumani ani wusulan o ka d'u ye waati bɛɛ lajɛlen u bɛ t'o dɔn mɛnɛ dɔrɔn ka na ko sigi o sisi mun bɛ bɔ taa papiye in bila a sanfɛ ni sisi ye papiye in gosi dɔrɔn sɛbɛnni a bilenman boyi de bɛ bɔ i b'a bilenman ye fɛn sanfɛ u b'a fɔ ko ala y'i kungo sɛbɛn a sanfɛ e yɛrɛ b'a filɛ ko subhanallah k'a ye papiye jɛman de da ko n ye kungo y'a sanfɛ a ma bɛɛ bɛ jɛman di ma dɛ a ye lemuru ji de kɛ ka sɛbɛnni kɛ ani safinɛ seli wele fɔlɔ aleykum salaam wa rahmatullah yo warini kɛ musa Allahu akbar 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 Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله ashhadu anna muhammadan rasulullah حي على الصلاة la hawla wala quwwata illa billah حي على الصلاة la hawla wala quwwata illa billah حي على الفلاح la hawla wala quwwata illa billah حي على الفلاح la hawla wala quwwata illa billah الله أكبر الله Allahu akbar أكبر Allahu akbar لا إله إلا الله la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad an balimaw nin misaliya ka ca kosɛbɛ an b'a dɔw to ye mɔgɔ kana taa kɛ baarakɛ sira ye sinon i yɛrɛ ka taa dɔrɔn i ka lemuru kumuni bisi ka fɔrɔlankisɛ ta dɔrɔn ka sɛbɛnni kɛ n'a ye i bɛ ka mun sɛbɛn i b'a dɔn kɔfɛ i b'a bila a bɛ ja tasumani i ka hali wusulan k'a kɔnɔ o sisi min bɛ bɔ dɔrɔn i ka taa papiye bila a sanfɛ i ɲɛ bɛ sɛbɛnni na a bɛ kɛ bilenman ye a sanfɛ walima safinɛ ka sɛbɛnni kɛ n'a ye ko ala yɛrɛ ko ne taara sɔrɔ ala yɛrɛ n kungo sɛbɛn papiye sanfɛ ala b'i kungo sɛbɛn papiye sanfɛ est ce que i y'ala dɔn fɔlɔ bandi namaratɔ in de ye fɛn dɔ sɛbɛn mun ka di i ye i bɛna dɔrɔn ko i yɛrɛ y'a ye ko n y'a ye k'ale ta bɛ nin cogo la dɛ ko tu t'ale bolo ta t'ale bolo e ka nin de ye tutu in yɛrɛ ye bɛ se ka wariba minɛ i la ten ala ka hakili ɲuman d'a ma wala masala mun bɛ yan sisan o de ye n'a kɛra ni kuranna gansan ye
ka kuranna gansan sɛbɛ papiye kɔnɔ k'a kɛ sɛbɛnden walima k'a kɛ baga ye o kiti bɛ cogo di karamɔgɔkɛ o kiti bɛ cogo di o kiti bɛ cogo di bidaa don a walawala kosɛbɛ bidaa don baasi tɛ ni kuranna ni fɛn wɛrɛ don o ye shirikuya ye baasi tɛ kuma wɛrɛ bɛ yen wa si kira m'a kɛ filankafɔya tɛ kuranna dɔrɔn bidaa don si o kɔrɔ ye k'a tɛ bɛn quoi a tɛ bɛn cogo si la ayi dɔnnikɛlaw to ye ne ye de ɲininka a tɛ bɛn mɛ n'a kɛra k'a kalan ji la k'a min walima k'a kɔnna ye o dun o bɛ cogo di o bɛ bɛn karamɔgɔkɛ o bɛ bɛn a fɔlɔ in dun o fana ye dɔ ye karamɔgɔ ka ca bi de masha Allah wala karamɔgɔ y'a jaabi ka ban dɔnnibagaw kumana nin masala kan k'a sabu kɛ nkalontigɛla caman b'a fɔ ko non k'an b'a kɛ ni kuranna gɛrɛgɛrɛ dɔrɔn de hali n'i b'a kɛ n'o ye yala ala kira mun tɛmɛna o y'o kɛ wa kira kun bɛ furakɛli kɛ ni kuranna ye ala ko kuranna ye shifa'ul lima fi sudur mais a bɛ baara cogo min na sariya kɔnɔ i b'a baara ten mais n'i y'a bɔ o kɔnɔ dɔrɔn i ye ko kura dɔ diinɛ kɔnɔ dɔnnibagaw ko dalilu minnu nana k'an bali sɛbɛndenw ani gulɔnfɛnw na a ma kuranna bɔ kurannantan na a ko man ta'allaqa tamimatan mɔgɔ min ye gulɔnfɛn dulon a yɛrɛ la o kɛra kuranna ye walima a kɛra fɛn wɛrɛ ye o ala kɛra ko fala atamma Allahu lahu a ma kuranna ni kuranna bɔ ɲɔgɔn na e b'u bɔ ɲɔgɔn na cogo di o ye fɔlɔ ye a filanan saddan lidhari'a al-imam Malik rahimahullah a ko an ka nin bɔnda in minɛ k'a datugu nkalontigɛlaw ɲɛ n'a dayɛlɛla bɛɛ b'a fɔ ne ta ye kuranna de k'a sɔrɔ kuranna tɛ wa n'a dayɛlɛla fana i b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ o la fɛn o fɛn bɛ sariya kɔnɔ ɲuman b'a la juguman b'a la mais a juguman de ka ca n'a ɲuman ye an b'o bɛɛ kɛ juguman ye majorité kɔni fɛn o fɛn fɛn dɔ nafa b'a la tɔɔrɔ b'a la ala ko cogo di gulɔ kibariya la wa yas'alunaka 'anil khamri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma min naf'ihima o de la haram yara u bɛ nin ɲininka gulɔ ani sobɔnna a f'u ɲɛna k'a fɔ junubu caman b'a la wa nafa fana b'a la nafa tɛ gulɔ la nafa dɔ b'a la o a tigilamɔgɔ min b'a fɛ a bɛ dɔnni sɔrɔ a la o mais ala ko cogo de kɔfɛ wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima junubu mun b'a la tɔɔrɔ mun b'a la o de ka ca ka tɛmɛ a nafa kan o la haram yara wa nkalontigɛla caman b'a fɔ ko kuranna gansan don kuranna gansan tɛ madama mɔgɔ fan caman tɛ baara kɛ ni kuranna gansan ye sariya kɔnɔ k'an b'o baabu datugu saddan lidhari'a ka sira tigɛ nkalontigɛlaw ni namaratɔw ɲɛ o y'a filanan ye a sabanan ni mɔgɔ min ye kuranna gulɔ i yɛrɛ la kuranna gansan don dɔ la f'i kana kuranna in dɔgɔya i bɛ taa n'a ye yɔrɔ dɔ la i man ka taa n'a ye yɔrɔ min na i bɛ don n'a ye yɔrɔw la i man ka don n'a ye yɔrɔ min na a bɛ mun bolo k'a tɛ don n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ a ka dɔgɔ yala kuranna kan ka don ɲɛgɛn kɔnɔ wa a dɔw bɛ yen nɔ a b'u kana u bɛ wɔsiji bɛ taa minɛ ka fɛn minɛ k'a ja cogo dɔ la ka taa kuranna aya minɛ k'a ja est-ce que kuranna aya kan ka k'o cogo la n'i y'a dɔ ye dɔw tɛgɛ la f'a ɲugun b'i minɛ ko kuranna aya de b'a kɔnɔ e yɛrɛ tɛ sɔn k'i ka fɛn ɲuman dɔ kɔnɔ i bɛ taa kuranna aya dɔ kɔnɔ cogo di a b'a hakɛ to a dɔw b'a to u yɛrɛ la u bɛ taa kafoɲɔgɔnya kɛ ni muso ye a sɛbɛnden dɔw fana bɛ tila k'a di mɔgɔw ma ko n'i bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ i k'a dulɔ i yɛrɛ la ko kuranna aya de b'a kɔnɔ aw ni ala cɛ an yɛrɛ ni ala cɛ kuranna aya
ka to ke sebende ko dulon yere la kata muso ka fanyo ya noy o be ya ha ka be den so go nyona ni mata fura nyana la idde o metu ko nyongo al kal worote do nyongo o tsega don so go nyona na so ko me den so go nyona sahaba ko me bara do kew kira ko mo fu nyana o ko me munde ke aba haketo o ko me ka fanyo ya ke nuka jomso ye ni la wajibe bo ube wuli ka bonduguma kira sahaba ni ga ba ke munde kama ko anta fe jomso nunga ndewolo kira ko be ka resen ni alako mumbe ke denye ete seka wuli muso yin fana te se o tsaka bo kenema na soro la qur'ana aya be mumu balola kira kumba fo aya ni aya sebe dora ka ke sebende ka dulaw irlo ya banenya o teya yala kira sahaba o jafa aya fento manga fe mun kaya kira ma sahaba o jafa akumbo fu yana doro yana o kan nimbele jene ka kona yere senge qur'ana aya fle doro ayo kalandoro ka agula irla no kera de umbe mabo nyogona wala ni fen no tibede ta qur'ana dulo yere la kata ko jugu kanai ala soso kanai aba haketo ado be jene ya kanai sebenden glone bayre la ana muso tere abeta jene ya kanai ko qur'ana gansando qur'ana do gairo mulo de kira sallallahu alaihi wasallam akumbayre furake akumbayre salo ani akaddima ya belajele ba qur'ana ayo kuma munun kala munun be kala ka amuy farla walma ka qur'ana ke jiko ka jita doro ka qur'ana aya kala ka mi walma ka boy farika sharala bashitola o daga lendo me ka sebe ka glo yerela sharia mawla daga no kumbe ke kera kumba fo sahabo nya radiyallahu anhum kon nege haya be qur'ana kono nasor nege haya kuma qur'ana kono ala kera yere nyin kunte kari jihadu kanaka qur'ana jigina kera de ka sallallahu alaihi wasallam kira nyin karla fo kata kungulo pere kira ko sahaba ma aw be kishi chogodi abaw kan nabi nyuma bla joli be bola qur'ana ayata ya qur'ana jigina jonde ka nasor la qur'ana ayabe nege haya be qur'ana konde kono nege kunte kira sura de sallallahu alaihi wasallam nege kunta ka sahaba sura de jonde qur'ana fara nyonga Usman teya akan tigara ni munde uma kan tigara nege de ajoli bona munde ka qur'ana Usman fagara ka kan tigara ka joli bo qur'ana de ka ale le qur'ana fara nyonga qur'ana be ba kungolo kono nin nege haya kumbe o ba kungolo la nege nana kan tigara ka joli bo munde ka kon nege haya be qur'ana kono joli fana bona qur'ana de kono nege haya ate qur'ana kono de qur'ana fente fen were de do be Allah subhanahu wa ta'ala de ala ka akil mandam qur'ana ye furaye amayere furake nay me ameta ala kira ka bara ude fle anaka sahaba hukumu yere furake ni qur'ana ye chogom na amo nyona ke me kana fen were inventé an yere bolo ko qur'ana be furake lawte ala kira sallallahu alaihi wasallam akumbe na fari yoro mumbadimi walma ni mogo munana ka fari yoro mumbadimi aba fo ko atigila mo ka tege da o yoroina aka fo bismillah shiye saba o ko fa aka fo a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma ajidu wa uhadhir mbeta ngani ne ala fe naka kuma kanda falewnye kabo fenna mbeka fe mun toro soro walma mesra fe munye ni kungolo be ke dimi bi tege da la bismillah shiye saba أعوذ بكلمات الله التامات وقدرته من شر ما أجد وحاضر شيولون فلا نيا كني دعانيا يكدالا كافو أبي فرق والله أبي فرق من يوم ما إساي على تي إساي ده أتينافا فيكا كني دعانيا ده والماني بدا كي يرسالوني سورة سبعينه كرا كونيوك على بفهم لا كي كل شيء فوق تاسي دعوجيما يعني كافو كي بتفسير الله والما كبغاسير الله كوبي كل شيء ite nin kalandro kafu musi farla ko bi koloshi baga ne sake koloshi wallahi take koloshi ere ka warbu ka femundla ere de basiri la ere de babu la ko be koloshi o ma se ka ere koloshi o be koloshi amela de la kan koloshi ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبغناك عمن سواك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألك مدوكنتا.